N ko sankolo dimina ka yɛlɛ sanfɛ. Alahu akibaru. O tuma mun de y'a dimi ka yɛlɛ? Muso dɔ de tun bɛ ɲɔ susu la dɛ. A ka ɲɔ susu, a ye ɲɔ susu ka ɲɔ susu. Yɔrɔ ni muso n'u ye ɲɔ susu dɔrɔn, u bɛ sin k'a fili sanfɛ ko tan. Awɔ. Ɔ, u bɛ kolonkala fili sanfɛ. Muso ye ɲɔ kolonkala fili sanfɛ, kolonkala de gosila sankolo kun dɔrɔn. Sankolo dimina a yɛlɛla sanfɛ. Karamɔgɔ, sisan a bɛ mun kɛ sisan? N'aw tilala fɛn ninnu na, a bɛ n wele, ne bɛna don. Jeli, an ka baro kɛ. Ayi, a ye baro kɛ, a ye baro kɛ. Ko ne de sun tigɛ dɔrɔn, foyi man di ne ka n da kɔ. An bɛɛ ma y'a la. A ye baro kɛ, a ye baro kɛ. Baasi tɛ, baasi tɛ. Cɛ, su ma ko kosɛbɛ. A ye baro kɛ. Cɛ, Fara, i ye karamɔgɔ ka kuma ninnu mɛn dɛ. A ninnu, i b'a dɔn, c'est-à-dire diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔw ye. Mon ami. Ayi, ni fɛn ma k'i ɲɛna, ani c'est-à-dire i b'a dɔn maninfin n'i ma sa ko c'est-à-dire i b'a bɛɛ ye wa i b'a bɛɛ Ni maa ma sa i kungo tɛ ban, ni maa ma sa. Kungo in fɛnɛ ye dɔ wɛrɛ ye, mais c'est-à-dire i b'a dɔn don dɔw tɛmɛra n'a tun fɔra ne ye ko ne bɛ don luwanze la, ko ne bɛ si luwanze la, ko ne yɛrɛ non ko bɛ yen. Ayi mon ami, a ma nɔgɔn, a ma nɔgɔn. Ji d'an ma. A ma nɔgɔn. Ji mi. Ayi, ko dɔw bɛ yen nɔ n'a kɛra a b'i dabali ban. N'i y'i kɔrɔlen lajɛ dɔrɔn a b'i dabali ban. Ayi, mais sɛgɛn, n ko sɛgɛn tɛ ne la, ne tɛ fantanden ye o. Depuis Ala ye ne dan, ne ma kɛ fantanden ye. Mon ami, Fara. Ayi, o siga ka b'i la. Ayi, ne kɔni b'a dɔn i ye mɔgɔba ye. I bɔra f'a ye, a f'a ye. Ne bɛ maaw ye girin-girin na wari nɔfɛ. Bɛ taa baara fu la, mandefuya dɛ, masɔnya dɛ. U t'u yɛrɛ sɛgɛn pour rien. Maaw tun bɛ taa wari kari an de fɛ yen, wariso tun b'an de fɛ yen. Voilà. Mon ami, voilà. Walayi, ne ma parce que ni n ko n bɛna fɔ quoi, n bɛ yɛlɛ de quoi. Warisu. Warisu tun b'an de fɛ bi. Ayi, i b'a dɔn fɔlɔ fɔlɔ kabako tun bɛ yen dɛ. Mais c'est mon ami, Fara. I fara ji la. Ne fara n fara. Warisu de tun b'aw fɛ yen. Warisu ma, an tɛ sɛgɛn an ɲɛ la. A si banna. A si banna. A banna o, i b'a dɔn hadamaden n'i mɛnna ko la, c'est à dire ni maaw ye i ye hɛrɛ sugu dɔw la quoi, u b'i ɲɛngoya. I b'a dɔn bi ko changera. An juguyara de. Bi ko changera, i hakili bɛ Lamini na. Jɔn. Lamini ka baro ɲɛna fini. Lamini jɔn. An ka Lamini sa fo kunkolo kun t'a la. Wa b'a fiyɛ. Kunkolo kun tɛ Lamini na, an ne ni Fara de kun bɛ yaala. Lamini. Lamini. M'a fiyɛ kabako don. E cɛ a ka tigɛ ko. Pa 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 Lamini bɛ tigɛ. A bɛ tigɛ ɲimi. A bɛ tigɛ ɲimi ko i ko. Bon, an t'a si dɔn. Jisuma de kun ka d'a ye kosɛbɛ. N'a y'a sigi ni jisuma ma di Lamini ma. Cɛ mais kunkolo tɛ Lamini na, an ni Lamini bɛ taa yaala la. Nka cɛ Lamini ni mɔgɔ tɛ bɛn tigɛ ko la. Wa e ma fiyɛ a ka muso ko barika la. Ayi, kunkolo tɛ Lamini na. A bɛ tigɛ. E cɛ muso ka d'a ye. Non, muso ka d'a ye dɛ. Muso ka d'a ye dɛ. A ye ka Lamini ka kisaw ɲɛfɔ a ye. I b'a dɔn Lamini kun ye maa ye. Hadamaden, c'est-à-dire i b'a dɔn Ala ye bɛɛ da, a ma maaw kɛ kelen ye. Lamini an kun bɛ taa charge de la quoi. Ya. Bon, Lamini de nana, c'est-à-dire an kun bɛ ka toto de gɛn a don. Ya toto. O toto de balila ka don wo kɔnɔ. Ani Lamini fɛnɛ k'i fili ka don wo kɔnɔ, si ma kɔrɔ ni si. Toto nɔfɛ. An bɛ taa fɛlɛkɛli de kɛ. O Lamini, o don de Lamini bɔra ka sɔrɔ kunkolo t'a la o. O don de Lamini bɔra ka sɔrɔ. A ma sa. Ka sa. Fɔlɔ fɔlɔ ko de don koyi, cɛ karamɔgɔ. An ye kow kɛ dɛ. Fɛn an nana tan de. Dɔnniya de don. Lamini ye selibaw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔnniya de don quoi. A bɛ hakɛ to, ne bɛ na. Mais an ka bɛn maaya la kɛ ou bien? Karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Ah ouais. Ala ka sababu ɲuman ye. Nin bɛɛ t'an ta ye sa. Nin bɛɛ y'an ta ye. Olu u bɛ don ko la u tɛ ko mun ɲɛdɔn. I ta kɛ nkalonba tigɛ mɔgɔw da la. Karamɔgɔ ka kuma ye sugu ye. A cɛ bɛ yɛlɛ ko moto, i b'a dɔn moto tɛ in jiginna na toro walayi. N'an kun ma Lamini ka baro kɛ. Même ne y'a ɲininka n ko para de tun bɛ cɛ la, o t'ale bin sugu ye. I b'a dɔn a ye mun fɔ tuguni. Ko cɛ yɛlɛnna sanfɛ. Hali bi ko n'i taara i b'i tɛgɛ jan sisan ko moto in bɛ sanfɛ k'a tɛ jigin. A bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ. Flo, est ce que e ko ne yɛrɛ tɛ don? Sinon, mais n bɛna fɛn dɔ fana f'i ye. I tɛ baro dɔn. Wala an ka taa so. Wala an ka taa so. An taa so. Ni ne baro ka kuma lamɛn, ne tɛ fili. A ka a ka. Wala baro ka kuma i b'o f'i yɛrɛ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, n fɛnɛ ka ko bi sa. N'a fɔra denni bɛ na an fɛ yen baro la don o don. Don kelen da kelen t'a bɔ n yɛrɛ la ka taa, o fɛnɛ man di jɛ la dɛ. Deli, hakɛ to dɛ. Mun kɛra? Deli, nin y'e ka maaya kɛcogo ye. Ɔ, ne ye mun kɛ? Hadamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ, i ni maa si t'i ɲɛ ko la. Han? E ni buni hadamaden si t'i ɲɛ ko la. N'i ye muso o muso ye, a tɛ mɔgɔya laban dɔrɔn, muso ɲɛnama tɛ. A ka haramu ni furula ta a ma ɲi dɛ. Bilahi dili ni e furula ta i bɛ ala deli dɔrɔn i cɛ ka so jɔ ka ban k'i bila yen walima a ka t'i bila luwanse la sinon ni e bila duba o duba kɔnɔ e b'a kogo ta. E n'an bɛ sigi yan sɔrɔ k'an ka bɛn maaya la e bɛ wuli dɔrɔn ka don. Karamɔgɔ maaya ka di ne ye koyi. Mais maaya mana se nkalontigɛ ma baliku yɛrɛ dama ka n'u sigi nkalontigɛ la ne tɛ sigi o kɛnɛ kelen kan dɛ ne bɛ taa parce que o ci tɛ an baara de. Nkalon jugu jumɛn. E ni ala cɛ e ye mun fɔ hali n'a kɛra denmisɛnnin den wolola bi o daw la. E m'a fɔ ko cɛ accident kɛ ko a pan ka yɛlɛ sanfɛ ko a ɲinina k'a ma ye wa. Ne y'a fɔ kɛ. O ye fɔ o kɛra. Yala sa i b'a dɔn han kana mɔgɔ filɛ lakalakatɔ ye quoi walayi karamɔgɔ. Dili. Kana mɔgɔ filɛ lakalakatɔ ye. Ne y'o fɔ yan. E ni ala n'a kira cɛ accident bɛ kɛ cogo di k'o tigi panna sanfɛ o ma ye. Aa baasi tɛ baasi tɛ baasi tɛ baasi tɛ e m'a fɔ ko e terimuso taatɔ Faransi k'a y'a to avion kɔnɔ k'a tɛgɛ lawuli e ma wa. O kɛra. Avion ma jɔ aéroport la a tilala k'i to sanfɛ de k'i fili ka jigin ka na ka na. O kɛra kɛ. O kɛra. O kɛra yɔrɔ. Ah mun b'a jira e la ko ne ka mɔgɔ min yɛlɛla sanfɛ k'o ma ye. Karamɔgɔ e ta tɛ tiɲɛ ye. Jɔn ta tɛ tiɲɛ. E ta tɛ tiɲɛ. Ah e fana ta tɛ tiɲɛ ye. Ne ta ye tiɲɛ ye dɛ. Ah bon ne fana ta ye tiɲɛ ye o. Ayi. Est ce que ne ye e sɔsɔ wa? Ne y'i sɔsɔ. O ye nkalon tigɛ jumɛn ye? Karamɔgɔ kuma wɛrɛ b'i da k'a fɔ ne ɲɛna. Ka kuma wɛrɛ to yen ba ni ni mɔgɔw ye maaya ko kɛ a ka bɛn maaya la o de. Ne bɛna bɔ de ne bɛna taa baro la Kirisini fɛ yen bi bi baro bɛ Kirisini de fɛ yen. Awɔ. Baro. Awɔ. Ni kuma t'i da dɔrɔn labila n ka taa. Sunkalo baro. Awɔ. O tɛ nafigiya ye. N tɛ suna bi o. Jele tɛ suna. Ayi ne tɛ suna bi. Ala. An tɛ suna kɛ mun kɛra mun ala wele ko kɛra yan. Woo muso filɛ. Sunkuru sanfa dugufa. A tɛ sun. N tɛ sun. Bilahi a tɛ sun. N tɛ sun. E ma sun mun na? Ne ma sun bi. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Mun de kɛra? Dile e ma sun. Ka na lada fɔ n kan dɛ i y'a mɛn wa? E ma sun mun na? O ma diɲɛ wuli ko de kɛra yan. E ma sun mun na? Dugujɛ de ye minɛ karamɔgɔ ye ne lawuli yan. Dugujɛ wa? Dugujɛ de ye minɛ. Ayi dili n'o kɔni don o ka nɔgɔ koyi. Dugujɛ de y'a to e ma sun o tɛ wa? Dugujɛ de ye minɛ. N'o kɔni don kɔni fo ka taa sunkalo ban sa ne bɛ yan duden bɛɛ lawuli. Ayi o fana fo i ka taa don mɔgɔw gasi la dɛ. N'i bɛ k'i dalaminɛkala kɛ dugujɛ ye o kɔni o nɔgɔyara koyi. A ma fo ka taa don mɔgɔw gasi la dɛ. Jɔn. Kuma bɛɛ kuma bɛ mɔgɔ lawuli. Salon ne tun bɛ bitɔn ta yan ka yala kare ni kare ka maaw lawuli. Bɛɛ ko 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 ne ko ne ko ne bɛ ka min kɛ k'o ka ɲi ne tun bɛ muso camanba de ne tun bɛ muso camanba de sutura. Awɔ kɛ. A ka haramu a ka haramu ne bɔ min lawuli dɛ jeli. Aha ayi e donnen bɛ kirisini sen min na e bɛ fɛ ka kɛ kerecɛn de. A ka haramu jeli e donnen don kirisini nɔfɛ yala mun na e bɛ fɛ ka kɛ kerecɛn. Ne kɛra kerecɛn o. Yala mun de bɛ ɲɛ. Au nom du Père et de Saint et de Saint des filles e bɛ fɛ ka kɛ o de. Ɔ mun bɛ ɲɛ sira la. I seere i yɛrɛ ye. Ayi n min f'i ye i seere i yɛrɛ i kɔni ye silamɛden de ye an y'i dɔn n'o de ye dɛ. Karamɔgɔ. I tɔgɔ ye Umu Jara de. Awɔ. Ahan. Ne ma i A bɛ nun na a bɛ nun na amen a bɛ nun na amen. O i o tɛ daminɛ ne ka du kɔnɔ yan. A ka haramu n'o bɛ daminɛ ne Ne ko ka e du bɛ kɔnɔ. suna karamɔgɔ. Ne bɛ suna kɛ. I t'i da to ne la dɛ ji kana ja ka sɔrɔ suma tɛ yɔrɔ si. Ne ba. I tɛ kuma kɛ dɔɔni dɔɔni yɔrɔ tɛ suna. Jɔn tɛ suna. Ne m'a f'i tɛ ne ma ne m'i bali n tɛ suna koyi nka bi taa kɔfɛ ne de bɛ na aw bɛɛ lawuli yan. Ɔ n y'a mɛn awɔ. N bɛ na aw bɛɛ lawuli yan. Awɔ ne bɛ na fɔlɔ. E bɛ na e bɛ na min? Ne bɛ taa Kirisini fɛ kɛ. Kelen. Parce que kuma caman nege tɛ ne na bi ne bɛ taa. Kirisini fɛ wa? Baasi tɛ de. A kerecɛn jogo daminɛtɔ tɛ nin ye wa? Nin t'i ɲinɛtɔ ye ijabu kɔ wa? Nin t'i ɲinɛtɔ o kɔ? F'e ka n'i jɔ ne ma yan don dɔ la ko aleluya. Bilahi f'e ka n'i jɔ ne ma yan don dɔ la dɔrɔn ko au nom du Père et de Saint des filles. A ka haramu an bɛ san ɲɔgɔn na yan. E dennin filɛ e tɛ de ko bilennen foyi da fɛ. Silamɛya bɛ ka bilen dɔrɔn i bɛ ka yɛlɛ i bɛ k'i yɛlɛma i bɛ k'i yɛlɛma bolo falen. I bɛ k'i i tɛ fɛ k'i yɛlɛma bolo de falen wa? Baasi tɛ hali n'i ye nin kɛ i bɛ sun. Su in na n bɛ bɛɛ lawuli. Ahɔ n bɛ bitɔn ta n bɛ yala kare kɔnɔ n bɛ bɛɛ lawuli. O tɛ daminɛ yan. A ka haramu o tɛ daminɛ e ka denkundi dɔ a fɔr'i ma de ko Umu. O de fɔr'i ma hɔn i bɛ t'i jɔ yan sa i bɛ bali min na dɔrɔn bataraden bɛ t'i tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ kerecɛn tɔgɔ dɔ ye yan nɔ. An bɛ bali min na dɔrɔn a b'i to la dɔrɔn n'a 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 ma taa tɔgɔ kɛ Marie Zulasi a b'a tɔgɔ kɛ Marie Zulasi. O tɛ daminɛ yan dɛ hɔn. Sunkalo kalo jɔra lahɔrɔma kalo mumini denw an ka sun don Ala ye. Salama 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 salama. Anw kelen ka grand sœur foli b'i ye dɛ. Salama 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 salama. A si duman ninnu dun jɛyara dɛ. Salama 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 salama. A barika si duman ninnu na. Salama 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 salama. Salama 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 salama. Salama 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 salama. Grand sœur. Alhamdulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. An kuntigi Mamadu diyara Ala ye. Eh silamɛya bɛ ka don an na sisan. Silamɛya bɛ ka don an na sisan. Silamɛya yɛrɛ bɛ ka don an na. Ya silamɛya ka ɲi dɛ Flo. An na min ye. An na ni glace i komi ko i ka glacière ko ka bon. Glacière ko ka bon. Ya. An bɛna a tɔ dun. Ah. Thermos nin bɛ min? Thermos a sisan e ko e m'a fɔ ko ko nin de ka nin de ka bon e bolo. An nin ko ka bon ne bolo mɛ tɔ dun. Ah. Yala ka ko de bɛ taa n'i ye dumuni d'a ma a tɛ segin n'o minɛn ye. A bɛ na sa e fana ko to an bolo sa. O to an bolo a ko k'o to an bolo. Voilà voilà an ka minɛnw ka dɔgɔ donc an bɛ to k'an ka jisuma fɛn ninnu k'o la. Voilà. Muso dɔ de b'aw bolo wa? Ah. Muso dɔ de b'aw bolo n'o bɛ to aw bolo wa? Ah muso t'an bolo. Mais an bɛna muso sɔrɔ. Olu ko ninnu ye fɛn mun ye. Olu bɛ sira la ka na fɔlɔ. Olu bɛ sira la ka na dɛ. I y'a ye c'est-à-dire an ye cɛgana dalilutigiw de ye. Voilà. Laadaw de ma lakile. Laadaw de ma lakile fɔlɔ. O kɔfɛ olu bɛ sabati inchallah. Ouais. Olu bɛ sabati. Ayiwa grand sœur bɛ ka dɔ wɛrɛ labɛn. Aw kana se k'a yɛrɛ kɛ cɛman ye wa? Hali n'aw bɛ muso furu. An ye cɛ ye koyi an ye cɛ ye. An ye cɛ jɔjan seli an ma jɔjan seli bɛɛ kɛ. Cɛ o cɛ bɛ se ka jɔjan seli kɔni kun kɔni o ye cɛ. Jɔjan seli bɛɛ kɛ. Sisan yɛrɛ an bɛ taa seli kɛyɔrɔ kura dɔ la grand sœur. Ouais fɛn ninnu fɛ bien fɛ. FCC ka seli. Grand sœur sɛgɛn t'o la yɛrɛ o ka teli koyi. Gladia. Ale rapide. A y'a dabɔ a tilala. Ala imam Gladia de imam Gladia. Imam Gladia. O wada wada dɔw b'a fɔ ko wada wada. Awɔ a ka teli quoi ale ka teli de. Aw ye min kɛ ne karamɔgɔ ka seli la aw bolo ko ne ɲinɛna. Ne na aw bilen misiri kelen seli yɔrɔ kelen o ti mɛn bilen o ti kɛ o ti ye o ti mɛn o ti lakali. An ye mun kɛ? E ni Ala cɛ fatɔkɔ kelen ka na aw bɛɛ ka boli cɛ foyi de ma sɔrɔ seli yɔrɔ la min sera k'a jɔ fatɔkɔ kelen kɔrɔ. Aw bɛɛ hɛrɛ karate. Wa ko tɛ kɛ kotigi kɔ dɛ. O ye karamɔgɔ nɔ de ye. O ye karamɔgɔ de nɔ ye dɛ. Karamɔgɔ y'a biri n'ale ma wuli. Ni alimami ma wuli an bɛ se ka wuli. An man ka wuli o grand sœur. An man ka wuli dɛ. A ko ko ni mɔgɔ wulila de. Ni karamɔgɔ wulila dɔrɔn an kun bɛ wuli. An kun bɛ wuli. E b'i cɛ ye fatɔ tɛ wa? Fatɔ de don. N'i ye fatɔ bugɔ bɛɛ b'o conséquence dɔn. Maa bɛ fatɔ bugɔ wa? Ni fatɔ yɛrɛ y'i bugɔ kɔni i ye si t'i bɔ lahara. Ne su fu de parce que ale tɛ don kaso la. Ale tɛ ɲangi sariya la fatɔ tɛ ɲangi. Donc ni fatɔ y'i bugɔ k'i mago sa dɔrɔn a e n'i kungo ani somɔgɔw kungo de don sisan. O de y'i ta. O de la an bɛ maga la ko sinon an kun bɛ k'i lajɛ o n'an ma gɛrɛ e la. A ma gɛrɛ grand sœur la n'a ka fara lajɛ. Mun n'a ka turu fara b'a kɛ la ka na. A tɛ bɔ a la. Ko n'a i b'a dɔn n'a kun gɛrɛ grand sœur ne b'a fɔ i b'a dɔn a hakili kun na. N ko n ma ja nagalo la. E fara wari min donna e ka karate wari la walayi ala mun y'a don tigɛ ko a mana k'a saraka mɔgɔ ma o kuma fɔ so parce que a ma nafa foyi ɲɛ. Ne kɔni ni filɛ ye ɲɔgɔn dɔn karate sen bɛɛ kɛ. Karate an ma ɲina koyi. O de y'a to an bɛ k'o de fɔ. Fɛn dɔ de bɛ yen fatɔ tɛ danna kuma de ma a ma ko kɛ o. A ma ko kɛ o. Hali a wari kun ka bon n'a kɔ. Sinon ni fitininama c'est à dire u b'a fɔ ko tiso foronto kɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo tisoko kelen b'a kɔnɔ. Non ça c'est. Ne ka tisoko kelen kun bɛ yen. A nana gɛrɛ la dɔrɔn k'a nagalo kɛ. E cɛ ko chinois ye sɔn bila cɛ kelen mun o ye baara de ye grand sœur o ye fierté de o du fierté. Chinois kɛ nana chinois kɛ de ko non a bɛ chinois ko fɔ a bɛ chinois ko fɔ ko non ko talent tɛ Mali la an taara fara minɛ ka na a fara nana chinois kɛ y'i pan ka to sanfɛ fara sɔrɔ a bolo a ɲɛ tɛ fara ɲɛ t'a la chinois kɛ y'i to sanfɛ dɔrɔn fara kunkolo dulen don chinois kɛ bɛna s'a kɔrɔ waati min na fara ko chinois kɛ kumana bamanankan na k'a ye mɔgɔ sa. Chinois kɛ ye bamanankan fɔ ten. Chinois ye sɔn bila fara ye fara fana ye sɔn bila fatɔkɛ n'a ka bere. Fatɔkɛ ma kun ni fatɔkɛ ale la ne ko ni fatɔkɛ de magar'e la a ma maga e la. Kuma an faga o tɛ yan a ma faga o kuma de don. Grand sœur. N'a kun ye ne faga kɛ ne si jugu kun bɛ taa lahara ne t'aw ka. Anw ɲɛ b'a la an bɛ k'a kɔlɔsi an bɛ k'a kɔlɔsi de. An b'a kɔlɔsi. Ne yɛrɛ baara fa ye n bɔra du kɔnɔ du b'a la don o n taara kuma dɔ sɔrɔ cɛkɔrɔbaw da u bɛna muso ko ko jumɛn. I ye min mɛn o ye ta de ye. Ko muso ko muso bɛna d'i ma. U y'a kuma lasigi kɛ ne de b'a f'i ɲɛna. Olu bɛ se ka muso di ne ma. Wa i b'i labɛn dɛ i bɛ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a bɔ yen. Olu bɛ se ka kelen kɔni o bɛ kɛ. O ta grand sœur m'a siri bin na. Olu bɛ se ka muso di ne ma cogo di k'a sɔrɔ olu ma ne ɲininka ne k'a di la. Filo bɛ se ka kɛ yan. C'est histoire de famille dɛ. Ah wa bon n'o don ne n'o don ne t'a la dɛ. Ne t'a la dɛ. Olu bɛ se ka muso di ne ma olu tɛ ne ɲininka ne k'a di la. O ta ne y'a fɔ a ye ko ne tɛ se ka muso ɲini n yɛrɛ ye yan. Ne y'o f'u ye yan. T'a f'u ye ko ne bɛ se ka muso ɲini n yɛrɛ. Fara i b'a la o i t'a la o nin furu kelen nin muso kelen fara a bɛ don e kun. Nin furu kelen kɔni fara i bɛ nin muso kelen ta dɛ. E tɛna to mɔgɔ la i ɲɔgɔnna bɛɛ ye muso furu e ɲɔgɔnna jumɛn bɛ Mali la yan ko min ma muso. Bon e ye kuma tiɲɛ o. An bɛ faden sagoya dɔrɔn de la yaala la. Bon i ye kuma tiɲɛ o i ye kuma tiɲɛ o ne ɲɔgɔnna dan ye kelen ne ɲɔgɔnna tɛ yen o kana fɔ ne ɲɔgɔnna ne ɲɔgɔnna tɛ yen o furuko in ne t'a la dɛ et puis janko ne si ma se est ce que ne si sera. Mais e ni n ka maa dɔ bɛ yen i t'o. Ne si ma se ne y'a fɔ ko ne si ma se han ne si ma se furu ye ne bɛ furu kɛ sa n'a den walahi bilahi n'a ye waliden furu ka di ne ma a bɛ sa kɔngɔ la. Ne m'a kɛ n yɛrɛ kuma tɛ mɔgɔ la. Hali kala t'a wagasi hali vara ni e y'i ɲɛmuru tigɛ nin na han walahi i bɛ ɲɛ. Awa bon i bɛ taa fɔ cɛkɔrɔbaw ye ko ne vara ko n t'a la. Cɛkɔrɔbaw bɛ sen ka bɔ a la komi e ko k'e t'a la ka ban jamanenya kan don ka ban seli bɛ tɛmɛ dɔrɔn woro bɛ taa wara vara a bɛɛ bɛ kɛ. A woro bɛ taa basɛn bɛɛ bɛ kɛ komi e jamanen don ka ban e tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn i tɛ fa ta mɛn i tɛ ba ta mɛn o tuma e bɛ n'i yɛrɛ ta de mɛn wa e bɛna kɛ mun den mɔdɛli ye mɔgɔ da la. Kuma o kuma mana fɔ fara ɲɛna fara ko n tɛrɛ n tɛrɛ o tuma e bɛna kɛ mun mɔgɔ sugu ye. E m'a fɔ mɔgɔ kɔ hadamadenya na yɔrɔ dɛ e m'a fɔ mɔgɔ kɔ jamanenya komi a jamanenya ne bɛ k'a bɛɛ de jɛ n b'a ja tigɛ ka bɔ nin muso kelen ta i bɛ nin ta fara. Ne kɔni t'a bila ka taa so. I b'a ta fara i b'a ta. A ko k'i t'a ta ayi i b'a ta a k'i t'a ta. Grand sœur an bɛ na fɔlɔ. Jamani wɔɔrɔ ta. A bɛ se ka kɛ denni cɛ ka ɲi. Cɛ bɔnna laban ye. Fara jamani don maa ɲɔgɔn. N'a bɛ dɛmɛw kɛ a ye falatɔninw dɛmɛ sunkalo la o de ka di Ala ye. Ala kira Mamadu Ala kira Mamadu ɲɔgɔn ma da. Ala kira. Ala kira Mamadu Ala kira Mamadu ɲɔgɔn ma da. Ala kira. Ala kira Mamadu e Ala rasulu ɲɔgɔn ma da. Ala kira. Mɔmɛ kule ni kira ye Abdulayi woloden Mamadu ɲɔgɔn ma da. Ala kira. Mɔmɛ kuma ni kira ye Aminata woloden rasulu ɲɔgɔn ma da. Ala kira. Bɔnɛ kami Mamadu mabule ncini baba rasulu bi cɛw bɛ ɲɛ. Ala kira. Mɔmɛ kuma ni kira ye Ibrahima wolofa Mamadu ni cɛw man kan. Ala kira. Kasimu wolofa ne kami Mamadu ma Mamadu bi cɛw bɛ ɲɛ. Ala kira. A kunsigi fini don fiɲɛ bɛ kirikiri rasulu ni cɛw man kan. Ala kira. Wana jɔra jamajanw cɛma bi jate ni jamajanw de. Ala kira. Wana nɔnɔ surumaw cɛma kuma min a bi jate ni suruma ye. Ala kira. O kira ɲɔgɔn ma da Mamadu ɲɔgɔn tɛ da. Ala kira. An bɛ dugukolo min kan ni dugukolo nana ni kiraba kanu ne. Ala kira. Sankolo min man kunna sankolo danna ni Mamadu kanu ne. Ala kira. Hali larosi min bɛ larosiw bɛɛ nana ni kiraba kanu ye. Ala kira. Ala kira Mamadu. Ala kira. Mamadu ɲɔgɔn ma. Wa wa. Ala kira Ala kira Mamadu. Ala kira Mamadu ɲɔgɔn ma da. Ne tun filɛ nin hali cɛ e n terikɛ cɛ an ka nin ɲɔgɔn nɛgɛ non kelen n sɔnnen d'u ye dɛ a bɛɛ ni fɛn min cɛ e n sɔnnen d'u ye sinon n ka cɛ ha e n terikɛ i b'a kalama ni teriya tɛ non ni teriya tɛ ne tɛ nin kɛ bɛɛ ye dɛ O ye jumɛn ye? K'i ta telimani la ka n'i bila don o don k'a sɔrɔ i ma wari di fu la non ne t'o kɛ bɛɛ ye mais teriya kama Kubaso o ye fili kuma ye dɛ. Cogo di ta O ye fili kuma yɛrɛ ni ne fana tɛ e tɛ teri sɔrɔ yɔrɔ si min bɛ to ka zikiri da e ye tan fu la. Ni zikiri bɛ da mɔgɔ min o bɛ wari de sara walayi ne de bɛ nin kɛ e ye don o don fu la. Ɔ mais e bɛ nin kɛ ne don o don fu la e ne fana tɛ na e bila don o don fu la wa. Ɔ kana n'a fɔ i b'i ta fɔ k'a kɛ kunnadali ye. Ayi kunnadali tɛ o n y'a ɲɛfɔ de. Mɔgɔ bɛ kuma k'a sɔrɔ i ma kunnadali kɛ. Wa i bɛna ne ka yɔrɔ la ne nɔfɛ diɲɛ tɛ dɛ. Tɔɔri. I bɛna ne ka yɔrɔ la sunkurutigɛ de la. Musomanin minnu bɛ na e ka nali fanba bɛɛ ka n'i sigi yan ka musow lajɛ ka jarabi olu la k'o sunkuru tigɛ. Sinon i tɛna ne kama dɛ. F'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Ayi manamana ko man di ne ye. E bɛ se e delila ka ne sunkuru tigɛ la don jumɛn? Kabi Ala ye e delila ka ne sunkuru tigɛ la. E ka nali daminɛ ne ka yɔrɔ la ni bi cɛ e ye ko min ɲaami yan walahi Ala de b'a dɔn. Aha. Aye sirabo karamɔgɔ bɛ na. Ni de y'anw ka wɛzɛn in na tɔ ye dɛ. Aye siraba wɛzɛ kɔni bɛ na. Ni kɔni y'an ka wɛzɛn natɔla ye. Aye sirabo karamɔgɔ nana. Karamɔgɔ wɛzɛn de nana. Fama ala kanuma in nana. Ala kira kanuma in nana. Awɔ fɔ ye. Silamɛya dɛmɛ ba in nana. N'i ka fɔ ye. Ne ko diinɛ dɛmɛ ba in nana. Sunkalo dɛmɛ ba in nana. Wajulu kuno ba in nana. Silamɛdenw dɛmɛ ba in nana. A ye sirabɔ karamɔgɔ nana. Karamɔgɔ wɛzɛn de nalen filɛ. Zikiri cɛmɔgɔ ni de ye wɛzɛn ye wɛzɛn min ni karamɔgɔ kakalamaw tɛ kelen ye ni sunkalo sera wɛzɛn min b'anw laseli k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye hali ni maa nana n'a ko ko ni cɛ ye dɔ ye silamɛ k'i k'i kun kɔrɔta wɛzɛn min tɛ se k'a kun kɔrɔta i wɛzɛn. Wɛzɛn ni karamɔgɔ caman tɛ kelen ye. Walayi walayi walayi. Biri biri kojo. Allah. Biri biri kojo biri kojo. Ne bɛ ni da wɛzɛn na. Walayi walayi. I delila i bɛ fɛ ka ji jigin sin na. I bɛ fɛ ka ji jigin sin na i delila. Awɔ a kɛ Ala ye a kɛ Ala ye. Kan jumɛn bɛ yen? I ka kɛnɛ wa? Baasi tɛ yen. Alihamudulilayi. An ba an ba. Ala ka sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman d'an ma. Ala ka sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman d'an ma. An ba an ba. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka dugawu minɛ. Ala k'aw man kɔrɔ. Ala k'aw man kɔrɔ koyi. Walayi walayi. Cɛmakɔ. Ah, a kun kɛra fama ye dɛ. Walayi dɔɔni. Walayi sunkalo sen b'a cɛminɛ yɔrɔ ma. Awɔ ayi walayi walayi walayi. Ne yɛrɛ kun n'an bɛ sa. N'a sɔrɔ n'i bɛ se ka dɔɔni sara ka bɔ juru la bi. Sinon kalo 3 don dɛ, kalo 3 de b'i la. Walayi kalo 3 kɔni. N'a sɔrɔ n'i bɛ se ka ɲɛ ma ka dɔ sara ka bɔ juru la bi. A cayara dɔɔni ne. A cayara dɔɔni. Awɔ a cayara dɔɔni han. Karamɔgɔ tiɲɛ don. Tiɲɛ don a cayala dɛ. Nka e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ waati min na sisan. Walayi a ma nɔgɔ fan si de fɛ. Ɲinɛ sunkalo in gɛlɛya min b'a kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la. Wa ne yɛrɛ tɛ maa sigilen ye kobakɛ b'a bɛɛ kalama. Ni ne nana ni ne ye waati kunkurunin kɛ yan ne bɛ taa n yala de. Hali waati dɔw tɛmɛna ne yɛrɛ kun voyage la ne kun tɛ yan. I y'a ye wa? Awɔ Cɛmakɔ e bi yan o e ti yan o e voyagera o waati ka gɛlɛn o waati nɔgɔyara o ne karamɔgɔ ka mun de b'o la ne ka mun de b'o la i bɛ ko min na a banna tan n bɛ min f'i ye nin y'an setɔ de y'an kɛlɛyɔrɔ la kalo 3 kalo 3 e ni Ala cɛ e dɛsɛra nɔ k'o wari de sara bɔn bi kɔni i bɛ dɔ sara sinon ne tɛ bouger. Wɛzɛn an ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Ayi kɔmakɛ i tɛ fɛn kalama. E m'a faamu wa gɛlɛya yɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ sisan e ma jɛgɛtelakaw ka kɛlɛ t'u ka gurupu mankan ye wa mais gurupu ko filɛ nin ye n'i ko n'o don jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen. Ayi kɔmakɛ ne sabali sa. Ne ka foyi de t'o la i y'a faamu wa ne ka foyi t'o la ne bɛ min f'i ye dɔrɔn ne ka juru bɛ sara walima ne tɛ bouger. E tɛ bouger ka bɔ yan bi. Ne tɛ bouger. Bouger pas ne t'a da a bɛ n ka juru sara de mun de kɛla an b'an si k'o la wa. Sabali sa. Ayi ayi an b'an si kɛ nin nin na wa. N'a fɔra ko don o don e cɛmakɔ ni ne ye n ka juruko kuma f'i ye dɔrɔn e bɛ kuma dɔ sɔrɔ ka fɔ. A sanpɛrɛn ni tɛ ne ka juru sara. E ka sabali sa I bɛ n ka juru sara walima sibiri ka diya tɔ nɔngɔn ye n t'a da. N t'a da. An b'i deli an b'i deli an b'i deli de. Wɛzɛn sabali sa e ka duba de. Ayi juru ka mɛn mɛ juru sara n bɛ taa ka na ni nana n bɛ bɛn a la. Awɔ n bɛ na. Ok baasi tɛ. Alhamdulilah. Hey. La hawla wala quwwata. Ni ne Badara tɛ maa si tɛ san na Mali in kɔnɔ yan nɔ. Ala ye hɛrɛ kɛ ne Badara ye dɛ. Badara ka san na. Awɔ. Ni ne Badara kɔni tɛ dɔrɔn maa si tɛ san na jamana in kɔnɔ. An ma nɛɛma sɔrɔ sunkaloba in na. Badara ka na. A ka di a ka di. Cɛ Badara. Ale ye ko de kɛ ne Badara ye dɛ. A ma deli ka kɛ maa si ye. Parce que ne Badara filɛ. Ne bɛ hinɛ yatimɛw la. Ne bɛ hinɛ falatɔ la. Ne bɛ hinɛ misigɛnnaw la. O ye kelen ye fana. Ne Badara ne bɛ sunbaatɔ de ɲɛji cɛ. Non o ka ɲi o ka ɲi. Walayi o ka ɲi. Ne bɛ san na Ala y'o dɔnni di ne ma a m'o di maa si ma. Ni ne yɛrɛ ye Badara tɛ maa si ma deli ka san na. A ma deli ka kɛ. Badara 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 minnu filɛ tan olu yɛrɛ tun bɛ sanko kuma la i bɛ se ka taa dɔ san dɔ la na olu fɛ a bɛ diya o ye dɛ. Sunkalo in na dɛ an bɛ taa nafila sali la nafila sali san min na ka bɛn nafila sali de olu mɔgɔ de bɛ san na. Awɔ awɔ minnu filɛ. Awɔ saka saka ma ninnu. Awɔ. Taa sisan i ka taa san olu kan. Awɔ, san bɛ bɔ yan dɛ, san bɛ bɔ yan. N'i ma taa n'a ye a bɛ bɔ yan Badara. Ala, Ala. Cɛ non. Badara a bɛ ban sa, a bɛ ban olu ko mako bɛ dɔ la sa Badara. K'u mako bɛ dɔ la. Ne ye san bɛɛ jigi yan. Olu tɛna dɔ sɔrɔ. Baraji bɛ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i y'a kɛ maa caman ye. E tɛ ka baraji ɲini yan. Sisan i bɛ taa dɔ bɔ olu kan sa. Cɛmɔgɔ est-ce que e tɛ fatɔ ye? Est-ce que e tɛ fatɔ ye cɛmɔgɔ? Est-ce que e tɛ fatɔ ye? Badara. Badara. Ni zema baden. Badara. Ne Badara b'a la ka yɛlɛ ni n ka san ye. O ma. Cɛmɔgɔ e bɛ se k'a laminɛ e bɛ se k'a. Cɛmɔgɔ nin dabila sa Badara ka sango ka ɲi sa. Ayi jo t'a la sa Badara na hɔn. Cɛmɔgɔ e tɛ fatɔ ye cɛmɔgɔ. Badara ka sango ka ɲi. Ne jo t'a la. Oh, kile Badara ka sa. Ouais ouais, cɛmɔgɔ an k'an go. An k'an go. Badara a kirinna. Badara kirinna. Badara. Jaja tugu cɛ la. Wakɛ. I jɔ. An de taa. An ka taa ka sɛ an bɛna moto fɛrɛkɛ joona ba ye. Fɛrɛkɛ nin kana wuli ka. An ka taa ba ye, an ka taa. Agari. U ye sa kɛ n na. I. Oh, ne yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ yɛrɛ la o. Ja sa nana o. Ala, n'o sunkalo in na Ala ye se ko la koyi. Nin nɛɛmaba in na Ala ye ne Badara wɔsi. Han? Ka ne Badara wɔsi dɛbɛ ta. Ne wɔsiji don n tɛ sanji ye. Nka i ɲɛ b'a la nin bɛɛ ye ne wɔsiji ye wa? Aa Ala i ni ce koyi, i ni ce. I ye ne Badara lajɛ koyi Ala. Non, ne bɛ taa sali yan misiri na. N tɛ taa Sakajan ka misiri kan. Kunun Sakajan ye ne jɔ, ne bɔra ka bin. N bɛ taa sali Birahimi ka misiri la, Birahimi kɔni. Awɔ, Ala, Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ koyi. Walahi Ala ka hɛrɛ kɛ. Ne tun bɛ sɛsi kɔnɔ de. Ne nana ni sɛsi waati jumɛn ye? I jɔ. I jɔ, n bɛ taa n'o fana misiri la. N bɛ t'o di alimami ma, alimami ko k'a ka kutuba kalakɛla ye. Sunkalo. Anija jada nija. Anija bɛnnikɛ kunkele, anija jada nija, anija sugumɔ kunkele, anija jada nija, anija kangaliba ka di, anija jada nija, aniba bɛnnikɛ ka di, anija jada nija, anija kangaliba mɔnɛ ka di, ka sukaro ni ŋara ka lemurukumuni b'o la. Allah, Ala ka hɛrɛ k'an ye. An ma balakaw fo ka soli ka wuli u la sunkalo kalo la. Aw ni baara. An ma balakaw fo ka soli. Dawuli, i tɛ sigi. Wala tun nana i bila de. N ta. Nin diyara ne sa. An yɛrɛ tun tɛ suna bi. An y'a bɛɛ de fɔ sa. An ye bɛɛ ka fini ko. An kɔrɔ o. Ne yɛrɛ y'a fɛ n k'e ka to yen. I ma sɔn. Ayi dɛ, ne tɛ se ka to yen walayi Kirisi. N ka da tɛ sɔgɔ. Sɔgɔlan tɛ ne ka da la, ni n tora yen dɔrɔn e bɛ karamɔgɔ dɔn. Funteni bɛ yan nɔ, e de bɛ clim bɛ sɔgɔ, télé bɛ yen. Walayi ne tun tɛ fɛ ka bɔ yɛrɛ mais a bɛ kɛ cogo di Kirisi? An ye nafigiya caman kɛ bi koyi. An ye dɔ kɛ, an ye dɔ yɛrɛ de kɛ. An tun tɛ sun na. Awɔ kɔni. Cɛ daga wuli. I sigi sa. Mɔlɛ ma sigi. I ma sigi. Ne tɛ so ka ko. Den bɛ yen nɔ, i b'a dɔn jabakɛnɛ bɛ n'a tɛmɛ. O kɔni walayi. Awɔ. Merci awɔ. Nafigiya ka d'a ye, kisɛ ka d'a ye cogo min dɔɔnin tɛ. An ma balakaw fo ka suntigɛ tobi u la sunkalo kalo la olu sara bi Ala bolo. Lili, Lili, sécurité c'est là. Filan baran, sécurité c'est là, wuli. K'a wuli, sécurité c'est là, filan baran. Karamɔgɔ, hakɛ to yan. Ne ko ne bɛ sun e de ya karamɔgɔ. Karamɔgɔ i fana ye mɔgɔ tɔɲɔ dɛ. Lili, e m'a fɔ ne ko ne k'e lawuli wa? O sira ka na n'i gosi gosi mɔgɔw ka da la karamɔgɔ. Wa n tɛ sun. Yan? N tɛ sun. Jumɛn? Jagoya de sun ye. Ayi Lili i tɛ sɔn. N tɛ sun. A ka haramu i tɛ sɔn. E da de m'a fɔ ne tilegan na ko ne k'e lawuli. Ɔ ne de da tilela k'a fɔ ko n tɛ sun don e ta de ne ya. Lili kafiri bɛ janɛmɛ kɔnɔ dɛ Lili. Kafiri bɛ janɛmɛ kɔnɔ koyi. E ko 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 dugujɛ de ye e minɛ ko ne ka to k'e lawuli. O tuma ne tilela k'a fɔ ko n tɛ sun e ta de ne ye sa wa? Ne fa de e fo ne ka sun jagoya. Ayi Lili a banna i seere i yɛrɛ ye koyi. E ni ne tɛ da kaburu kelen kɔnɔ. O y'i kungo de ye. Ɔhɔn i bɛ fɛn o fɛn kɛ bi i b'a tɔnɔ sɔrɔ sini de. Jɔn b'a fili bi ni n ka kunbɛ sini. Ko ne ka da la. I seere i yɛrɛ ye. Bilahi i seere i yɛrɛ ye. Ne kɔni b'i lawuli hali sini ne b'i lawuli. E dɔrɔn tɛ koyi ne bɛ taa kɛnɛ ne bɛ taa yan sigida mɔgɔw bɛɛ de lawuli bi ne bɛ baraji ɲini de la koyi Lili. Ne bɛ baraji ɲini de la. Cɛ karamɔgɔ mun de bɛ yen kana n'an ka da kungo bilen dɛ. Filɛ nin bara ayi a kɔni dili ta bɛ kun fɛ aw ta tɛ kun fɛ. Ayi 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 lo cɛ ci fɔ nin ye quoi kana to ka n'an ka da kungo quoi an ma da joona quoi kana n'an ka da kungo. A tɛ sun wa? Ayi an tɛ sun. Alahu akibaru. Baliku ka muso ko bilalen don dɔrɔn k'an tɛ ka wari sɔrɔ a cɛkɔrɔbatɔ fila de bɛ n'aw jɔ k'aw tɛ sun. Karamɔgɔ an de y'a fɔ k'e k'an lakunu wa? Est ce que depuis sunkalo daminɛ la i ma lawulili mun kɛ o sunkalo sera a laban yɔrɔ ninnu ma k'i bɛna lawuli. Anw b'aw lawuli dɛ n b'aw lawuli. An ye su minnu kɛ ka tɛmɛ e de y'an lawuli. E de y'an lawuli. Awɔ ne bɛ n'aw lawuli aw dɔrɔn tɛ koyi n bɛ sigida nin waati ye maaw sɛgɛn wagati de ye nin ye ne ka baraji ɲini waati de n bɛ taa bɛɛ lawuli. Aa bɔn i dun ka sabali dɛ sinon i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ye dɛ. Jɔn kala ne bolo ka kɛ n yɛrɛ kala ye baran foyi. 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 Ala hakiwari ne o to yen fiyewu. Ah wa n bɔtɔ min filɛ n'i nana ka da tugulen sɔrɔ ka sɔrɔ a ma suguru dun maaw lawuli. Donc i bɛ na lawuli. Maaw lawuli. Ha. Est-ce que nous kunkolo ka ɲi? Celui-là nous dérange, on va faire comment? Ayi. On va faire comment wa? An ka bɔ quoi plan dɔ bɛ ne bolo. Plan dɔ b'i bolo? Plan dɔ bɛ n bolo. Kɛlɛma. Ni a tɛ mɔgɔ wɛrɛ lawuli bilen a dan bɛ kɛ nin. Ah lui c'est mon ami. Ne ka cɛ bɛ ka ko labɔ lui c'est voilà voilà. Ayi nin man ne an ka taa. C'est lui qui répond le mal par le mal. L'homme varan.